أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل يوم هو في شأن. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. هل بي أنا أكرمه الحاج لمن ترويدلو جاء من دمنا أمناتي منوي سبو سامنا إلى ما أما حقيقي فنجمنا جانغو بتوم باكون كينيلا نو جاكوي أمان دولا لكن صعب ما بقوله. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابة الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين. أما الله تعالى تندو كبركة كولي نواندو أنسكو دمجرالة وكفي أمبان كالفا ومسابينا سبولا أتكالفا تين وكفي أمي صلي كتدونا فسمانتكا نوي محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أمي الله تعالى دلي على كان نفنا هرما يجين أن اللاهرة. أمي الله تعالى دلي لمنيا أن السطراني غرجي نيوما على كان نقويا أنا بدين سلامه بلا جليني. أمي الله تعالى دلي جمانين فتنة على كادوغا هرلا على كشدي فسودين بما الله كان شتو جنفلا على كان شتو نمرلا على كلابان كويمان دام بما على كان كفو لبان أرجنا كنو على كوكاني على كرا هرما كما صلاة بركة كما صلي على محمد. ولا الحمد لله رب العالمين. أنا ولا أمجكا دكان إنسان نون كوننا إكومي أنكر مغو أنا بالمكيا فتوكمي نوي الحاج عمر كيتا ولن تمني أيا إذا كفو جكا إري موندو لاربوكانا شريالا كيري جمين بجكا لا أي دفو أولا كودون جمين بجكا لا أي دفو أولا جكا إري كانغا بو فنسوكو جميونا anda dona ola ka doni fo ola jaka ere adama jira munye hake joli sanu ani warjela ayanda dola ka dofo ola dimsen fitini walma mamina hakliti nyogon fe alifene ka jaka kiribe tukudi alhamdulillah ay dofo ola anga walan jora oyorola wala ni allah taala ka jen amina temeni walanye wala naye jaka taka laje halisa ambaye kafwa be wajibiya fendowla halisa wala temene na anya ira kafo jaka be wajibiya sanuna ikome abe wajibiya warjela ofla fene ni mina munun glana ka bo olula ko jaka be wajibiya olu fenena sanu kulukutu be mamin bolo walma minya bo dinge kono o jaka bola ikumi sanu mugu be mamin bolo walma mamin ka sanu glana ka ke minanye ka sanu glan ka ke aseti walma ka glan ka ke kuyeri walma sanu be chew munun ka monturula asanu valer kanga jatemine ajaka be bo okuma amina andase oluma be okuma nay irshadu salik laje ale ba yira ana kafo jaka wajibi sanu minon ani warje minona warje glana ka ke minay tuku sanu glana ka ke minay tuku ku jaka be nununa mun kama sabula haramudo jiye in kono ya anga dumini ke sanu minan kono walma anga dumini ke ni sanu minan doye ka dumini ke ni sanu kuyere oye haramuye ka dumini ke ni warje kuyere oye haramuye ka dumini ke sanu aseti kono
walma sanu tasalama kono o ye haramu ye ka dumuni kɛ warijɛ asɛti kɔnɔ walma tasalama kɔnɔ o ye haramu ye o kuma ni minan bɛ maa o maa bolo i ka so kɔnɔ i b'a valeur hakɛ jate minɛ san o san wajibi don i ka jaka bɔ a b'o togo la sanu masiriw walma warijɛ masiri minnu ni olu bɛ dilan jako kama sanu siyɛnniw a barasolɛw warijɛ siyɛnniw a barasolɛw a buguliw sanu masiriw ani warijɛ masiriw minnu bɛ dilan feereli kama ko jaka bɛ ninnu fɛnɛ na nka muso bɛ masiri min yɛrɛ don a la n'a y'a sɔrɔ a t'a luye a t'a feere a maralen tɛ a denw ka kɔɲɔko ɲɛ fo sanu masiri de b'ale yɛrɛ bolo a b'o don o kuma Malik ko ko jaka tɛ o la nka masiri minnu n'olu bɛ feere la i komi bijouterie n'a ɲɔgɔnnaw o kuma wajibi don o sanu masiriw a n'a warijɛ masiriw a bɛɛ lajɛlen valeur bɛ jate minɛ k'a jaka bɔ wajibi la sabula o tɛ yen nɔ a tigi yɛrɛ ka doni kama a bɛ yen nɔ a tigi ka nafa sɔrɔ de kama a b'o togo la masiri fɛn o fɛn ni o doni ye haramu ye i kan o kuma ko jaka fɛnɛ wajibi ye o la i komi cɛ ka warijɛ barasolɛ don a tɛgɛ la o ye haramu ye warijɛ barasolɛ bɛ cɛ o cɛ tɛgɛ la ni san yɛlɛmana i kan k'a fara i ka jaka kan k'a valeur bɔ k'a jaka bɔ i komi cɛ ka sanu baki don a tɛgɛ denkɔni na o ye haramu ye walima ka sanu toni i ka warijɛ baki camancɛ la o ye haramu ye o kuma n'o bɛ cɛ o cɛ tɛgɛ la ni san yɛlɛmana i b'a valeur jate k'a fara i ka nafolo kan k'a jaka bɔ nka n'a y'a sɔrɔ ninnu bɛ muso tɛgɛ la baasi t'a kan sabula warijɛ barasolɛ dagalen don muso ye a k'a don a tɛgɛ la sanu dagalen don muso k'a kɛ baki ye k'a don a tɛgɛ la sanu dagalen don muso k'a kɛ chaîne ye k'a don a kana i komi a bɛ bɛn muso ka warijɛ kɛ chaîne ye k'a don a kana a n'a buguliw ni masiri fɛn o fɛn bɛ musow la jaka t'a la sabula a dagalen don olu ye nka sanu chaîne bɛ cɛ minnu bolo wajibi don a jaka ka bɔ warijɛ chaîne bɛ cɛw minnu bolo wajibi don a jaka ka bɔ sanu baki bɛ cɛ minnu tɛgɛ la wajibi don a jaka ka bɔ sanu toni bɛ cɛ minnu ka warijɛw la wajibi don i b'a valeur fara i ka nafolo kan k'a jaka bɔ a b'o togo la i ye sanu min mara walima i ye warijɛ min mara i ka sini ɲɛsigi kama k'a fɔ ni Ala nana sini yira an na k'a fɔ dekun nana walima tɔɔrɔ nana o kuma n bɛ nin sanu in ta walima n bɛ nin warijɛ in ta k'an yɛrɛ dɛmɛ ni a ye o kuma ko jaka bɛ o fɛnɛ na k'a fɔ nin sanu in maralen don n ka sini ɲɛsigi kama o kuma nafolo min b'e bolo i bɛ ka baara kɛ o la sini ɲɛsigi i ɲinɛnen don o kɔ k'i k'a dɔn Alahu Taala ka hakɛ b'i fɛ halisa nafolomafɛn minnu bɛ mara i komi sanu warijɛ sini ɲɛsigi kama wajibi don san o san an k'a jaka bɔ o de la Jawahirul Iklil tigi b'a yira an na n'o ye Sheikhu Khalil ye a ko mɔgɔ ye fɛn min labɛn i ka sini ɲɛsigi kama ko jaka b'a la ko hali n'a y'a sɔrɔ o kɛra muso de ye muso in ye sanu dɔ ta k'a mara walima a ye warijɛ dɔ ta k'a mara nin kɔrɔla ka dɛsɛ n tɛ se ka foyi kɛ kuma min o kuma n bɛ nin kɛ ka n yɛrɛ kun dɛmɛ o kuma ko o bɛɛ la ko jaka bɛ a la o kuma n'an ye fɛn mara cogo o cogo sini ɲɛsigi kama wajibi don an ka jaka bɔ an bɛ Alahu Taala deli Ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma a ko nka sa masiri minnu kɔni doni dakalen don ni olu b'i bolo o kuma ko jaka tɛ o la masiri fɛn o fɛn n'o doni dakalen don i ye jaka tɛ o la i komi ni cɛ ye warijɛ baki don a tɛgɛ la jaka tɛ o la ni muso ye sanu barasolɛ don a tɛgɛ la walima a ye warijɛ barasolɛ don a tɛgɛ la jaka tɛ o la ni muso ye sanu chaîne don a kana jaka tɛ o la muso y'a ka kulolanɛgɛ kɛ sanu ye jaka tɛ o la o kuma muso masirila togo o togo sanu na ko jaka tɛ o la nka n'a y'a sɔrɔ masiri min kɔni ye haramu ye i kan o kuma k'a tɛ bɛn o ka kɛ jaka ye
a tɛ bɛn i ko mara tɛ ka sɔrɔ i ma jaka bɔ i ko mi haramu dɔ muso fɛnɛ kan ale ka sanu kɛ samara ye o kuma ni muso ye sanu kɛ samara ye o fɛnɛ jaka bɛ bɔ walima ka sanu kɛ a da dilan na o kuma o fɛnɛ jaka bɛ bɔ sabula o fɛnɛ tɛ bɛn muso ye wala i komi ka sanu kɛ li ye walima ka sanu masiri ni li masiri ni sanu ye o kuma n'o kɛra ko fɛnɛ tɛ bɛn muso ka hakɛ la n'o kɛra a b'o jaka bɔ a b'o cogo la ko npanmuru minnu fɛnɛ masirilen don ni sanu ye ko jaka tɛ olu la walima i y'i ka kuranɛ gafa masiri ni sanu ye ko jaka tɛ o la nka o ye ala ɲɛsiranɲɛbaw ko ye anw mako tɛ kuranɛ yɛrɛ la bi kuma tɛ ka masiri ni sanu ye o kuma ko jaka t'o fɛnɛ na o kuma an ka sariya gafa b'a yira an na a ko jayyidul jinsi waradi o sanu nɔniya ɲuman ani sanu nɔniya juguman ani sanu yɛrɛ gɛrɛn ani sanu gosilen ani sanu ɲuman ani sanu karikarilen ani sanu ɲagaminen ani sanu muku ko nin bɛɛ lajɛlen ye kelen ye jaka la madama ni sanu kɔni don wajibi don a jaka bɛ bɔ nin bɛɛ ye kelen ye o la n'an bɛ jaka jate minɛ kuma o kuma o kuma an b'a jate minɛ sanu min valeur bɛ sanu bɛɛ dugu ma o la sabula dɔw bɛ ani sɛnɛfɛn jaka kɛcogo kiriw bɔ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ kelenw tɛ mɔgɔ min ni sɛnɛfɛn nɔniya saba b'i bolo i bɛ se ka jaka bɔ camancɛ ta la nka sanu n'a y'a sɔrɔ o nɔniya saba de bɛ yen jaka bɛ jate minɛ sanu min valeur ka dɔgɔ ka tɛmɛ a bɛɛ kan sabula ni e ye jaka jate minɛ camancɛ ta fɛ k'a fɔ k'i bɛ jaka valeur jate minɛ o fɛ n'o kɛra mɔgɔ min ka sanu valeur tɛ camancɛ ta bɔ o kɔrɔ ye ko jaka t'o kan o sabula misali n'a y'a sɔrɔ sanu dɔ garamu ye 7,000 dɔ garamu ye 2,000 dɔ garamu ye 1,000 o kuma ni e ko o kuma an bɛ jateminɛ kɛ camancɛ ta fɛ ni mɔgɔ min ka wari valeur sera 2,000 ta la o kuma o ka jaka bɔ o kɔrɔ ye ni mɔgɔ min ka wari valeur bɛ 1,000 ta la o man ka jaka bɔ ka sɔrɔ sanu min garamu ye 1,000 ye n'a fɛnɛ ye mutukali 20 sɔrɔ wajibi don a jaka ka bɔ sanu min ɲagaminen don n'a ye mutukali 20 sɔrɔ wajibi don a jaka ka bɔ ni sanu mugu ye mutukali 20 sɔrɔ wajibi don a jaka ka bɔ i komi sanu lengo fɛnɛ n'o ye mutukali 20 sɔrɔ wajibi don a jaka ka bɔ o kuma n'an bɛ jaka jate minɛ kuma o kuma o kuma a bɛ jate minɛ sanu min valeur bɛ sanu bɛɛ dugu ma ani warijɛ min valeur bɛ warijɛ bɛɛ dugu ma o kuma nafolo bɛ jate minɛ o de la ni min ka nafolo valeur sera o ma walima i ka marchandise o kuma i b'a jaka bɔ o kuma an bɛ Alahu taala deli ni faamuyali ko ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye ni ale y'a ka sanu jaka bɔ min ta majigilen bɛ kuma tɛ e min ta bɛ sanfɛ wajibi do kɔnɔ o ka bɔ o kɔni wajibi do o ka bɔ min ta majiginen do n'o kɔni y'a bɔ siga tɛ e min ta valeur yɛlɛnen do amin amin o la n'an y'o jɛgɛ in jate minɛ halisa an ka sariya gafa dɔ b'a yira an na n'o ye irshadu salik i komi ashalul madariki b'o sɔn ji la cogo min ka fɔ ni Alahu taala ye ni nafolo ɲɔgɔnna nɔgɔya maa min ye ka fɔ jaka bɛ a la nga yani jaka di kuma cɛ misali nafolo b'e bolo jaka wajibiyalen don min na 1,10,000 b'e bolo walima sanu garamu 100 bɛ e bolo jaka wajibiyara a la e ka jaka kan ka bɔ jɔn minɛ in kɔnɔna na nga ala y'a kɛ latigɛw bolila kan seliba kalo la e ka nafolo yɛrɛ bɛɛ sina ka tiɲɛ tɛ lajarabili dɔ fɛ o kuma n'o kɛra ko jaka bina ka bɔ i kan sariya la sabula e ka nafolo tiɲɛna ka kɔn jaka wajibiya waati ɲɛ a ko nka maa min n'ale ka nafolo tiɲɛna jaka wajibiyalen kɔfɛ dun
o kuma o tigilama ko be jaka nafolo in sara ale ka jaka kan ka bɔ nin kalo de la million tan b'a bolo walima sanu garamu 100 b'a bolo ale ma sɔn ka sanu jaka bɔ nin kalo la ale y'a to fo maulidu kalo nana se ale yɛrɛ ka nafolo bɛɛ sina ka halaki ten o kuma k'a bɛ million tan in jaka hakɛ jate minɛ a b'a ɲini wajibi la k'a sara k'a di fantan dɔ ma hali ni dɔrɔmɛ t'a kun sabula a ye farati kɛ ni maaw ka hakɛ ye o kuma k'a bɛ sara a b'o cogo la ni maa min ka nafolo dɔ halakira nka a tɔ bɛ yen o kuma jateminɛ bɛ kɛ min kɔni tiɲɛna jaka tɛ o la nka tɔ min bɛ yen est-ce que o bɛ jaka hakɛ bɔ wa walima o tɛ jaka hakɛ bɔ n'o ye jaka hakɛ bɔ a bɛ jaka bɔ n'o ma jaka hakɛ bɔ o kuma ko jaka binna ka bɔ a kan a b'o cogo la kuma dɔ la e b'i ka jaka nafolo jate k'a da mɔgɔ dɔ million 10 bɛ ale bolo ale kan ka o jaka bɔ o kan ka bɛn 50,000 ma ale ye 50,000 in jate ka bɔ million 10 na ka 50,000 in bila ni ala ye sini dugu jɛ n bɛ taa di karisa ma yanni dugu ka jɛ ci sina ka na k'a fɔ ko million 10 in ko tasuma y'a jeni walima so y'a suɲɛ o kuma sariyatigiw ko 50,000 in bɛ ta ka taa di fantankɛ in ma walima fantanmuso in ma a ye min ŋaniya sabula o de ta don e de ka nafolo tiɲɛna a b'i ko mɔgɔ y'a ka nafolo kalifa i la e ka nafolo bɛɛ jenina est ce que kalifa in bɛ se ka k'i ta ye wa o tɛ se ka k'i ta ye nka limaniya de b'a to setigi bɛ nin kɛ ni dun y'a kɛ fana ala kama ala t'i lankolon to abadan k'a fɔ k'e y'a to ala kama million 10 min a tiɲɛna e tilara ka jaga in ta k'a di i yɛrɛ k'i ka ko sɛmɛ ala la i sigi k'o lajɛ yanni o sanga damadɔ ka tɛmɛ i b'a sɔrɔ ala bɛ fɛn d'i ma min bɛ taa million 10 sigiyɔrɔma yirikaw la nka ni e ma kari ka fantanw ta di o kuma alahu taala fana b'i ni kungo to ɲɔgɔn na o kuma an bɛ alahu taala deli ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi kasara ma o kuma a b'o cogo la ko ni maa min y'a tugu ka jaka nafolo bila yɔrɔ dɔ la min tɛ nafolo mara yɔrɔ ye e y'i ka million 10 jaka bɔ 50,000 ka sin ka t'o da tabali kan i ka dukɛnɛ ma walima k'a da i ka butigi comptoir kan o tɛ wari mara yɔrɔ ye walima ka sin o muguba bila i disidala poche la o tɛ ka wari mara yɔrɔ ye ala nana kɛ o wari in sina ka taa o kuma ko wajibi do i bɛ jaka wɛrɛ bɔ tugun i bɛ segin ka jaka wɛrɛ bɔ sabula e yɛrɛ y'a dɔn nin wari basugu bila yɔrɔ tɛ yan ye o kuma n'a taara wajibi do i bɛ fantanw ka nafolo in i b'a sara nka ni nafolo in halakira ka sɔrɔ e yɛrɛ ka diɲɛ ko tɛ e kɔni ye nafolo in bɔ i y'a mara i ka nafolo mara yɔrɔ la walima i y'a bila fo i ka kurusi posi kɔnɔ ka tila ka sɛni yɛlɛ a kan ka dɔwɛrɛ yɛlɛ a kan nka nafolo in kɔni tununa cogoya ma dɔn a la o kuma sariya la ko baasi t'i kan i tɛ jaga kura bɔ sabula o kɔrɔ ye fantanw de kun garijɛgɛ t'a la e ma farati a la an ka sariya gafew b'a yira an na ko kumakan min ka kɛnɛ sariyatigiw yɔrɔ ko a man ka jaga ka bɔ ka kɔn a wajibiya waati ɲɛ i komi e ka jaga kan ka bɔ jɔminɛ kalo in na e ka sin i ka jaga bɔ sunkalo la walima e k'i ka jaga bɔ selikalo la o kuma ko tɛ ɲa ko jaga kan ka to a wajibiya waati ka se ko b'i komi seli bɛ cogo min ni maa min y'a ka seli fana seli 9h ale kɔni ye seli fana ŋaniya ka seli fana seli nka est ce que tiɲɛ na seli fana don wa walima maa min ale kɔrɔtɔlen nana ka fitiri seli 5h a kɔni y'a fɔ ko fitiri don nka est ce que fitiri a bɛ fitiri ko mako ɲa wa a tɛ fitiri ko mako ɲa walima maa min ko tiɲɛ na sini sɔgɔma soli ka wuli ka gɛlɛn ne ma ka sin k'i ka sɔgɔmada seli minuit k'i da
e ko nye sogomada nganyanga eske sogomada abo o wasawa ata wasa o kuma ko jaga fene bo tokola ko ni ye jaga boka ko ikan nafolo sanyele manye kasoro edumbi kan nafolo sanyele ma don kate wasake ola anga shere gafa dobe no Sheikh Khalil ye ale ba yira ana aw quddimat bika shahrin akoni mamin ko nyaka jaga nyebla ikomi kalo kelen nyokona dekundo kama okuma ko konendo ngabe wasake ngana chara ni kalo kelenye ko te bentuko ya shila ikomi mugodo be e kangi ka jakabo nga e ka jakabo to e kalo kelenye nga dobe ordinasi ba bolo banabato gelen ba bolo drometa bolo o ebse ki ka jakabo ka di o ma ka sura to e kalo kelen aka mako nyana bo walma doka sobina tuko ya fui taye edunga jakabo to e kalo kelenye okuma kibse ki ka jaga di o ma walma ere kanga voyager kata yoro dola ni edun voyagera etna seki ka jaga jatemina o voyaging sirafe e ka jaga bo wati bena teme edunga jaga bo to e kalo kelen kibesin ki ka jaga bo kasro kata i kata mana okuma kibs jaga bise ka blanye fe ni kalo kelen nyogonae nga okonendo abe wasake nga na chare ni kalo kelenye okuma kate wasake tukuya shila abo tukula koni bena jaga bo kuma okuma ko wajibi do ika ngania kafo nienga jakai Allah Ta'ala min farida yanka sabla islamia josindo de do alakra ko innamal a'malu binniyat bara bele jilen glonendo anganya de la okuma wajibi do ika jaka nganiata o ngania fo mugoy ibna dim mugo mi makarsa nienga jakai o de kai ngani e ya nganya ka ba ni ya dama ni ma fenfo kika jaka be wasake ngani ya fo o de kain ola abe don ko karsa kumbe jaka bo hal ni soma yelemana o ngani ekon meka jaka bo ima fo fen kontine ala che nga sigida mugo be sika karsa kon femba kun atege la blalendo wati be abe fendi ama nga ama ka jaka bo ko kuma me okuma siga bena limanya jon dusukuna okuma osika wulili kama okuma halnibi ka jaga di tuka fo mugo kelenye ko nienga jakai okuma walsa ka don ka fo karsa kan na fulo jaka be bo siga kabo limanya jonyumu dusukuna sabula ni ala jonyuma nyebala ibe ka yeleman na fulo ni nyokonche adumba don nimbe jaka hakebo eteka jaga boko kuma teme wati shi iba soro kudo bena dusukuna sabula ni ala kutadron ala jonyuma no do bena dusukuna okuma abe siga ka kula kuma dola halika na fulo ere duni bogoyayi sabula abaye ka foko ala ka hakete ka bo o ngana ya memu ko kelenda akar sabeto ka jaga dinema alhamdulillah adusukun misinga lafiyati okuma anga haklitonna nga wajibite afoli ni ya fo o de kain wal abo tukola ni ayi ka jeka bo kuma dola iba soro nafulo be mugo dokun nga mena jeka di Johnny Joma ale tudo Johnny jeka kaka ale tudo nga iba soro dugu karamugo walma almami walma dugu tigi ninumbe fantaundo akachala almami be dugu limanya jon fantan bedo sabla mauma ni be sel almami ko feni donga geleima otigi almami no be nyogon don ka cha sabla wati be abe ka duwo nyini dimba ya ka seka balo soro o ni almami mbu nu be nyogon fo fene mami ka tuko ya kan minga tuko ya mai foli ke tuko la ibo tigi la ma don okuma koni setigi ya kan na fulo jakata $1,000,000 okuma almami akakani yoro mi yemba fe ika doin almami dun adonen do ko ladiri do ate yuruku ke okuma kono yi kan na fulo do yoro
k'i ka jaka ye wasakɛ a donna donda fɛ sa o a ma don a donda fɛ sa o nka a kɔni dɔnnen don ko alimami ye laadiri ye o tuma k'i ka jaka k'a ye wasakɛ nka e yɛrɛ b'a dɔn sigida mɔgɔw bɛɛ b'a dɔn waati bɛɛ ni alimami bɛ ka purutili kɛ waati bɛɛ duguni kuma de bɛ yen a ko ni alimamiya kun tɛ nin kun tɛ jaze ye waati bɛɛ delikɛlaw de bɛ na a ye nin ko in to tan sa an ka alimami don bɛɛ b'a dɔn ni purutili ye fanw fɛ e tilara k'i ka nafolo jaga ta ka na di o ma k'a k'a don a donyɔrɔ la ko n'a y'a don a donyɔrɔ la i ka jaga ye wasakɛ nka n'a y'a don sira fɛ sira min n'a man kan ko wajibi don e de ka segin i ka jaga kan sabula e yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ purutilikɛla don e tilara ka na o di o ma tugun o tuma a b'i komi e yɛrɛ de nan'i ka nafolo di tiɲɛni ma o tuma n'a donna a donda fɛ alhamdulillah nka n'a ma don a donda fɛ k'a bɛ kɛ wajibi ye nafolotigi kan a ka segin a ka jaga kan o la halisa kuma dɔ la i b'a sɔrɔ nafolo bɛ mɔgɔ dɔ bolo bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnnen don k'a fɔ setigi don a yecogo la a ka nafolo caya cogo fɛ nka i b'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ in juru min bɛ a kana ka yaala n'a ye o ka ca ka tɛmɛ a bolo nafolo kan o mɔgɔw fana bɛ yen u bɛ ka yɛlɛma sangasow ni mɔbiliw ni ɲɔgɔn cɛ nka bɛɛ ye waliwari de ye hali ni ala y'a kɛ k'a fɔ k'u sontanyana i b'a sɔrɔ papiyew bɛ na fo juru bɛ tila ka yɛlɛ tiɲɛtadenw kan na a ka duw bɛ minɛ ka tila ka mɔbiliw minɛ k'a ka fɛn valɛrima bɛɛ minɛ walisa ka se ka juru in sara o waritigiw bɛ yen o tuma n'o waritigi sugu bɛ yen dun an ka sariya gafa b'a yira an na ko ni juru ye maa min ka nafolo tunu o tuma ko jaka binna ka bɔ o tigilamɔgɔ kan mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ 100,000 bɛ a bolo a bɛ ka baara kɛ n'a ye butigiw b'a bolo nka i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen 100,000 de b'o bolo dɛ nka fɛn b'o kun ka tɛmɛ 100,000 tigi ta kan sabula 100,000 b'ale bolo fɛn bɛɛ b'a bolo nka i b'a sɔrɔ 1,000,000 juru bɛ a la a b'i komi dɔrɔmɛ t'ale bolo fantan yɛrɛ ka fisa ka tɛmɛ ale kan sabula ni fantan fatura convocation tɛna di a somɔgɔw ma nka n'ale fatura convocation bɛna di somɔgɔw de ma an ka nin juru bɛ karisa la o tuma ni wari t'aw kun a ka du in bɛ minɛ a ka foro bɛ minɛ a ka mɔbili ninnu bɛ minɛ o kɔrɔ ye fantan ka fisa n'o ye jaka yɛrɛ kan ka di o de ma o tuma ko ni juru y'i ka nafolo kun tunu o tuma ko jaka ti i kan walima 1,010,000 bɛ e bolo e bɛ ka baara kɛ n'a ye jaka ye wajibi ye 1,010,000 na nga 9,980,000 juru b'e la o kɔrɔ ye 20,000 dɔrɔn de b'e bolo o kuma n'o kɛra ko jaka t'e fɛnɛ kan nin fɛnɛ mɔgɔw bɛ commerçants cɛla ninnu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ mɔgɔw kɔni b'a fɔ ko wari b'u kun nka n'u yɛrɛ y'u sigi kuma o kuma u wɔsilen don sabula ni jurutigi kun bɔra dɔrɔn baara bɛ wuli o kuma ko jaga tɛ o tigilamɔgɔ fɛnɛ kan n'i ka juru y'i ka nafolo dun k'a tɔ to fitinin ye o kɔfɛ maa min fɛnɛ e kɔni ka baara tɛ commerce ye nka baganw bɛ e bolo walima sɛnɛfɛnw bɛ e bolo walima dama bɛ e bolo ko juru t'o bin wala sabula dɔ bɛ se k'a mɛn sisan a fɔra ko ni 100,000 juru b'i la 1,000,000 juru b'i la e ka wari bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn 120,000 ma o b'i komi 20,000 de b'e bolo o kuma jaga t'i kan bagantigi dɔ fana bɛ se k'a ye saga 40 de bɛ ne bolo o jaga kan ka bɔ nka 500,000 juru bɛ ale la n'o kɛra o kɔrɔ ye ko 500,000 ye saga tunu sabula saga 40 o sɔngɔ 500,000 ka ca n'o sɔngɔ ye o kuma ale fɛnɛ kana n'a ban jaga bɔ ma walima dɔ ka foro sera
ale ka foro tigɛlen a bɛ sangilo 50 bɔ nka 10,000,000 juru bɛ ale la ale ka sin k'a fɔ $1,000,000 kɔni o kuma sangilo 50 jaga man ka y'o la ko ni juru bɛ maa minnu ka jaga bin o ye commerçants dɔrɔn de ye minnu ka baara ye nafolo la baara ye warila baara i ko marchandise bɛ mɔgɔ minnu bolo n'u b'a feere nka e min ta ye bakan ye hali ni misi 30 de b'i bolo miliyari 300 juru ka kɛ i la wajibi don i bɛ misi 30 in i b'a jaka bɔ sabula fɛn kelenw tɛ misi y'a dama jaka sira dɔ de ye sariya la nafolo mugu fɛnɛ y'a dama jaka sira dɔ ye o kuma a b'o togo la sɛnɛfɛn fɛnɛ juru t'ale jaka bin hali ni miliyari 1 juru b'i la n'i ka sɛnɛfɛn ye aw soko 5 bɔ n'o bɛ bɛn 5 kilo 6 ɲɔgɔnna ma wajibi don i bɛ sɛnɛfɛn jaka bɔ a b'o togo la juru kɛr'i la togo o togo e bɛ ka daman se n'i ye sanu hakɛ min bɔ dingɛ kɔnɔ ko wajibi don i b'o fɛnɛ jaka bɔ a b'o togo la juru tɛ rikazu fɛnɛ jaka bin n'o ye jahiliw bɛ fɛn min don dugu jukɔrɔ o kuma an ka hakili to ninnu fɛnɛ na kosɛbɛ o de la alakira sallallahu alayhi wa sallam a b'a lakali an ye a ka kumakan dɔ la i komi qarafi b'a lakali cogo min ko alakira kun kɛra sallallahu alayhi wa sallam ani Abubakar ani Umar ani Uthman ani Umar bin Abdul Aziz ninnu kun bɛ jaka minɛnaw ci ka taa silamɛ jamanaw kan ka taa jaka minɛ nka n'a y'a sɔrɔ juru kun bɛ maa min na n'o ye commerçant ye o kuma juru bɛ jate minɛ o ka jaka ko la nka sɛnɛfɛntigiw ani yiridenw ani bagantigiw ko juru b'olu la togo o togo ko foyi kun tɛ nagasi ka bɔ olu ka jaka la o kuma o b'a yira an na k'a fɔ juru tɛ se ka bagan jaka bin togo si juru tɛ se ka sɛnɛfɛn jaka bin togo si juru tɛ se ka daman jaka bin togo si an ka hakili to o la an bɛ Alahu Taala deli o faamuyali ko ɲuman Ala k'a nɔgɔya an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ye o la halisa n'an y'an ka sariya gafa dɔ lajɛ i komi risala ale b'a yira an na ko n'a y'a sɔrɔ nafolo bɛ maa min bolo jaka bɛ wajibiya nafolo in na o y'a sɔrɔ juru dɔ fɛnɛ bɛ ale kana min ye jaka nafolo in ɲɔgɔnna ye walima a bɛ dɔgɔya ka bɔ o ma dɔɔni o kuma ko jaka tɛ o tigilama kan ko fɔ n'a y'a sɔrɔ siniɲɛsigi marchandise dɔ de maralen bɛ a bolo walima jɔn dɔ bɛ a bolo a kelen don ka min bila a ka siniɲɛsigi kama walima foro dɔ bɛ a bolo walima du dɔ bɛ a bolo min maralen don a ka siniɲɛsigi kama o dun bɛ se k'ale ka juru sara ko n'o kɛra k'a b'a bolo nafolo in jaka bɔ o kuma an ka yanyɔrɔ fɛnɛ jate minɛ kosɛbɛ an ye kiri minnu fɔ sisan kiri ninnu ka surun ɲɔgɔn na nka kelenw tɛ an bɛ min na sisan sabula an y'a yira k'a fɔ n'i ye fɛn min mara i ka siniɲɛsigi ɲɛ ko jaka bɛ bɔ walan tɛmɛnen na o kuma sisan misali mɔgɔ dɔ 1,000,000 juru b'ale la ale bɛ ka baara kɛ ni 1,000,000 ye dugukolo dɔ b'ale bolo a yɛrɛ tɛ si dugukolo in kɔnɔ dɛ walima du dɔ b'a bolo a yɛrɛ tɛ si du in kɔnɔ dɛ nka a kɛlen don k'o du in bila yen a ka siniɲɛsigi kama ni n dɛsɛra o du in fɛnɛ valeur bɛ bɛn 1,000,000 de ma o kuma sisan ko wajibi don ale b'a ka 1,000,000 jaka bɔ sabula n'ale nana minɛ k'a bɛ taa don kaso la 1,000,000 nɔfɛ a bɛ du in kɛ k'a kuma bɔ o kuma o b'a yira k'a fɔ warijɛ b'a bolo juru bɛ bila nafolofin in da la o kuma a bɛ warijɛ in jaka bɔ o kuma an ka hakili to yan yɔrɔ la
wala nafolo be bolo juru bi kana nga juru in nafolo findo maralembe e bolo shininye sigi kama oni juru in be se ka bla nyogondala o kuma sharia la be fo ko juru te e kana tukun o kuma e bi kan nafolo jakabo nin tuko yala ami Allah taala deli o famu yali ko nyuma ala ka nogoya anan badin islamo bela jelenye o kofe mamin fene marchandise munun be ale bolo o maseka ale ka juru dala don nga nae marchandise bo juru la nafolo tobe to o kuma na to min tora ki ka don abe jaka bo ola ikomi anya misaliya folo min di sisan du min bi bolo shiniye sigi kama o million kelen juru ye million kelen nafolo kun ye million kelen o kuma juru in be bla du in place la million kelen min bi bolo ibo jakabo o nga sisan war min be e bolo o ye million kelen ye du min be e bolo du in valeur wa keme million kelen juru bi la wala no kera sisan juru min be kana o de be sanga nyogonya du in ma sisan ola abeke komi wa keme de juru bi kana nafolo mugu min bi bolo ibe wa keme jakabo ola okuma alebe kata ikomi nafarawi alebe misaliya surundo di ama fawakihu dawani kononana ako mugo min sisan ni sanu mutukali bisababe abolo yaro jakabola sabula o temena mutukali mugan ka bakaba obe sanu gramu keme ani mugama okuma sanu mutukali bisababe mugo min bolo nga sanu mutukali mugan fene jurube ala obi komi sanu mutukali tane ba le bolo sisan modon mutukali tandu na jakatola obe gram binanima okuma jakatola nga marchandise do fene be ale bolo marchandise kanga fere o marchandise fene san yele mana ale bolo nga o marchandise ale fene valeur be mutukali tambo okuma ko tikila mogo be jakabo sablo okore ko jaka nafolo be akon abi komi sanu gramu kemeni mugambe ale bolo sanu gramu bisegin jurube ala obi komi sanu gramu binan de bale bolo jakatola okuma marchandise do fena ba bolo misali o marchandise ango kay komi frigo ba bolo walma congélateur ba bolo nga ni yo fena fere o wari o valeur be sanu gramu binani valeur bo okuma kono kara odum marchand o fe frigo imbe fere li dadela walma congélateur imbe ka fere de ngana ka barakelando o côté de o fene ba bulo kan nga fere de okuma ni odun san yelema abulo ka soro masa okuma oni jurui ol de be bla nyogondala atigla mogo be jakabo sisa okuma abi komi wati corona ami Allah taala dele nunu famuyali ko nyuma alaka nogoya anye okuma ni Allah taala sonaka sigida wara yida ana bakon jaka amina dola ami Allah taala dele alaka shijo ka sigida wara kono wassalamu alaikum wa alaikum assalam amal maslamo ayama chugumna ninkunyi anga wallahi jaka alaka mempo dama alaka sikani alaka limana dama ambofu wassalamu alaikum Vile ninda tulunye